Alamisa ye, juin kalo tile 26, san 2025. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw, aw ni ɲantuma, a y'aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ na, i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogo min na, an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta, ale kɔni bɛ taama la Irisi ka olu fɛ yen nɔ. Taama min hukumu kɔnɔna na, ani Irisi jamana marabaaw kɛlen ka ɲɔgɔn ye. O kɔfɛ, maliyɛnden minnu sigilen bɛ Irisi jamana kɔnɔna na, fo ka taa se AES jamanaden minnu ni olu bɛ Irisi jamana kɔnɔ, ani olu ye barodalasigi kɛ. Walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ nin barodalasigi in kɛnɛ kan, an ka jɛ ni k'an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ni ɲɔgɔn ye ale kɛnɛ kan. An b'aw bɛɛ fo, an b'aw bɛɛ fo k'a daminɛ ka ambassadeur la, étudiants ani maliyɛn fɛn sigilen bɛ yan, ka fara an balima AES mɔgɔw bɛɛ kan, ani an balima farafin tɔ fɛn bɛ yan, ani an terilaka Russie. An bɛ foli bila aw bɛɛ la, dan tɛ foli min na. An nana hukumu min na yan, o ye an ni Russie ka jɛɲɔgɔnya sira ye. Nin y'a san damadɔ ye an bɛ jɛɲɔgɔnya la. Donc a ka kan an ka ɲɔgɔn ye tuguni. An ye baara ninnu daminɛ ka kuma o baara kan, mun kɛra, mun ma kɛ, an kan ka mun de kɛ tuguni. Mais min fɛ ka mun fɔ an ni Russie ka jɛɲɔgɔnya la, adamadenya la, jɛɲɔgɔnya la, fɛn fila bɛ yen, n'o taara dɔrɔn i bɛ bɔ a la. A fɔlɔfɔlɔ, ɲɔgɔn bonya ye ani danaya. Donc n'o fɛn fila tɛ ko ko la, nafa t'o la. Donc bi an ni Russie cɛ, vraiment danaya bɛ yen, ɲɔgɔn bonya bɛ yen. Donc u ka kan o foli ka bila Russie la. Donc an bɛ président Vladimir fo, parce que ale de ka invitation sɔrɔ ni délégation bɛɛ siran bi. Donc o hukumu kɔnɔna la, an bɛ foli bila président Poutine n'a jɛɲɔgɔn na, u ye invitation mun caman. Donc an ni Russie ka jɛɲɔgɔnya baara bɛ fɛn saba de kan. N'i y'a jateminɛ, a fɔlɔfɔlɔ, o ye défense ni sécurité, ani diplomatie, ani développement. Donc n'i y'a ye, Mali ni Russie ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ, a ma daminɛ bi. Depuis président Modibo Keïta ka waati la, a baara daminɛla. Waati dɔ nana se, a ko nana surusala, mais Ala barika, transition selen, a baara lakurayara tuguni, fanga dira a ma. Donc hukumu kɔnɔna la, an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye lakana hukumu kɔnɔna ye. An ye baara daminɛ o kan. Donc n'i y'a jateminɛ bi, lakana hukumu na, baara caman kɛra an ni Rusiw cɛ, parce que gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min b'an ka jamana kan, o gɛlɛya fɔlɔ fɛn, jamana kun bɛ tilali sen kan. Donc o de tun ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye an ka jamana kan. An ka jamana kun bɛ fɛ ka tila. Donc n'i y'a jateminɛ, force étrangère min bɛ yen, a tun bɛ taa 19,500. Bon, MINUSMA tun ye 15,000 ye, Barkhane ni force tɔ tun bɛ taa 4,500 la. Donc n'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o tun bɛ taa 19,500 la. Donc n'i y'a ye, san 10 ɲɔgɔn na, foyi ma se ka ɲɛnabɔ. K'o fara an yɛrɛ ka sɔrɔsiw kan, tasuma tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ. Mais an ka bɛɛ jɔrɔla kun ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ kun jamana tila de, o de tun bɛ sen kan. Bon, hali bi o menace bɛ jamana kan dɛ, fo ka taa fɔ mun kɛra, o menace min kɛ an ka jamana kan, k'a fɔ an ka jamana tila. Donc o de fɛn fana an ka kɛlɛkɛda ye quoi. A kɛra Mali citoyen fɛn fɛn, mɔgɔ min mana kɛ président, mɔgɔ mana kɛ maliyɛn, an man ka sɔn an ka jamana ka tila. O menace bɛ yen dɛ, sabula an ka jamana bɛ jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni mun content, u b'an sama ka taa n'a ye a kini bolo fɛ, ni mun dimina, u b'an sama ka taa n'a ye a numan bolo fɛ. Donc bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ ɲɛ an ka jamana kan, an ka jamana kɛ namura sogo ye. Donc o de y'a to an kan ka bɔ kɔnɔ bi bi in na. Donc n'i y'a jateminɛ, an ye se ka jɛɲɔgɔnya la, san 2 kɔnɔna la, an sera an ka dugubaw bɛɛ minɛ, parce que an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ min ye, parce que ni sécurité kɛ, priorité de bɛ, laɲiniw de bɛ yen, laɲini kelen, fila, saba. Donc i b'a lajɛ mun ka gɛlɛn fɔlɔ, i bɛ baara k'o de kan. Donc an ka laɲini fɔlɔ tun bɛ an ka jamana yɛrɛ ka kan bɔ fɔlɔ. Donc n'i y'a jateminɛ bi bi in na, o duguba foyi tɛ bi bi in na ko mun bɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo. An ka sɔrɔsiw b'a bɛɛ la. Mais n'a taara, gɛlɛya misɛnninw bɛ yen, o tɛ b'a la. Mais mun ka kan ka gɛlɛn fɔlɔ fɔlɔ, an ka jamana kana bɔsi an na. Donc Ala barika la, o ko bɛ sen na. Bon, minɛnko fana la, o ma dogo mɔgɔ si la, minɛn caman ɲinina. Bon, minɛn dɔw caman yɛrɛ mɔgɔ la, mais dɔw ma yɛrɛ mɔgɔ la, parce que dɔw tɛ yɛrɛ mɔgɔ la. Ni n'a a yɛrɛ don sera, mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔw yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma quoi. Donc o ko bɛ yen. O AES, Mali ni Burkina, Niger. Donc AES créera le 6 juillet, le 6 juillet 2024, an a créé Niamey. Donc AES ka laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye sécurité de ye. A b'a ye, ni jamana saba bɛɛ tun bɛ ka jatigɛwale mɔgɔ kɛlɛ. Mais an nana ye, kɛlɛ mun don, a tɛ taa mɔgɔ fanga ka fara ɲɔgɔn kan. Bon, ani Burkina saba, an jamana saba bɛɛ ka degun ye kelen, an ka réalité ye kelen. Bon, an na jateminɛ fana, janfa ka bon a jukɔrɔ ni u b'a fɔ ma jatigɛwale kɛlɛ yɛrɛ quoi. Janfa ka bon kojugu, a tɛ se ka ɲanfan fana ka fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na. O de kɛra laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye. Donc mun b'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan jatigɛwale kɛlɛ, parce que jatigɛwale mɔgɔw o tɛ yɔrɔ kelen t'u la quoi. N'u nana bi Burkina, sini u bɛ taa Niger, sini u bɛ taa Mali la, u minnu tɛnɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Le président Goïta a aussi rappelé les valeurs d'unité et de solidarité qui unissent tous les Maliens où qu'ils se trouvent, soulignant l'importance de la diaspora dans le processus de reconstruction et de développement du pays. Il a appelé chacun à s'engager pour le Mali et à être des ambassadeurs. A problème ba yɛrɛ ye jeunesse de ye. La dynamique de l'AES repose sur la jeunesse. Ça veut, il faudra décoloniser les mentalités. Parce que tant que vous êtes complexé, tant que vous avez peur de faire face à ces gens-là, ça n'ira pas. C'est pas des diables, c'est des hommes, c'est des individus comme nous. An bɛ siran mun na k'an ka a kɛ kɛlɛ kɛ? An ni Russie tɛ ka jɛ nin yan, est-ce que mankan b'a la? Est-ce que mankan b'a la? C'est la même chose. Mais ne ko i bɛna kɛ kɛlɛ de, i bɛna an bolo fɛnw ta k'an an kɛ jɔn ye. Non, kuma t'a la dɛ. Tout sauf ça. Voilà, tout sauf ça. Ce combat-là, c'est le combat de la jeunesse. Et ce n'est pas un combat pour une année. Détrompez-vous. C'est pour une éternité. Il faut vous défendre. Il faut réclamer vos droits. Il faut défendre vos droits. Il faut défendre votre pays, votre nation. C'est le minimum qu'on vous demande. De quoi avez-vous peur? Moi, je ne sais pas. Tout ce comment se joue au niveau de la jeunesse. Nos grands-parents, là, nous accompagnent seulement. Ils font des bénédictions. Mais le risque là, c'est nous. Si vous avez peur de prendre le risque, je crois que mieux vaut abandonner le combat, quoi. Si vous avez peur de prendre le risque, mieux vaut abandonner le combat. Ça, on va déconstruire un système qui nous a été imposé pendant 60 ans. C'est de ce qu'il s'agit. On est contre personne, on se défend nous-mêmes. On veut qu'on soit respecté. On veut que nos intérêts aussi soient respectés. On n'a insulté personne, on n'a offensé personne. Mais si on vous dit que non, si vous faites ça, les Blancs vont vous tuer, les Blancs vont vous faire ceci, cela, mais c'est tant pis pour vous. Mais de quoi vous avez peur? Il faut affronter ce combat-là. Il faut faire ce combat-là. Diɲɛlatigɛ la, ko dɔ bɛ, fo dɔ de ka jɔ a kungo kɔrɔ. I bɛ segin boli la, n'i sera yɔrɔ la, i bɛ jɔ quoi. Parce que i bɛ jɔ, parce que i sɛgɛnna, i bɛna sa quoi. Bon, an fana an sera an jɔyɔrɔ la sisan quoi. Ça, an tɛ bouger bilen quoi. An ka jamana ɲɛma, général d'armée Assimi Goïta, ani Malien minnu sigilen bɛ Irisi jamana o kɔnɔna na, ani olu ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔfɛ, a y'i kunda fɛn min ye Irisi jamana mun bɛ yen ni o bɛ fédération Irisi ale fɛ, ni o y'a dama jamana fara ye Irisi ale kɔnɔna na, ni a bɛ wele ko Tataristan, ni o capitale yɛrɛ ye Kazan ye. A wulila ni k'i kunda nin yɔrɔ kofɔta in kan walasa fɛn min ye Mali ale ni Irisi jamana ka bolodi ɲɔgɔn ma, olu tɔw bɛ se ka sinsin ni ka taa fɛ cogoya mun na. A ka nin tagali in senfɛ, a yirala k'a fɔ a bɛna taa bɔ usine dɔ la, usine mun ni o ka baara tɛ dɔwɛrɛ, fɛn min ye bolimafɛn sen naani olu dilanni, ni o ye usine de camion. A bɛna taa bɔ o usine olu kɔnɔna na walasa fɛn min ye bolodi ɲɔgɔn ma, o bɛ se ka sinsin ani Irisi jamana ale cɛ ni ka taa fɛ cogoya mun na. Juin kalo tile 26, ale ye don ye, don mun talen don ka ɲɛsin fɛn min ye ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O de ye hukumu kɔnɔna na, cakɛdaso mun sigilen bɛ an ka Maliba kɔnɔna na, ni o ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli ma, ni o ye OCS ye, ale ɲɛmaaba, ni o ye colonel major Fuseni Keyita, ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye fɛn min ye ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli kan an ka jamana kɔnɔna na. An ka jɛ ni k'a ka kumakan dɔ olu lamɛn. Recrutement mun tɛmɛna, denmisɛnnin caman binna ka bɔ recrutement la. A kun kɛra mun ye? Ko parce que a caman bɛ an tɔgɔ ɲɛnaminifɛn ta. Or o a fɛn a man ɲi hadamaden yɛrɛ ma, a man ɲi i farikolo ma, a man ɲi i ka avenir ma. Donc e yɛrɛ, n'i b'a ta yɛrɛ, dans la famille yɛrɛ, i bɛ kɛ boloma tɛmasere ye. O de y'a to an b'a ka ko bɛɛ kɛ k'a ɲini ka nin ko kɛlɛ. A kɛlɛli, répression dɔrɔn tɛ, répression dɔrɔn tɛ, à travers la sensibilisation aussi. An ka mɔgɔw sont sollicités an chaque fois, an bɛ taa école la, an bɛ taa au niveau vraiment des formations militaires et aussi la société civile aussi, u b'an wele an ka taa kuma mɔgɔw ye pour que k'a jira u bɛ fura minnu ta, a man ɲi, a man ɲi u ma, a man ɲi u ka avenir ma, a man ɲi jamana yɛrɛ ma, parce que l'avenir de ce pays, olu ye jɔnw de ye? Olu ye les jeunes. Donc ni denmisɛn ninnu caman donna o la, donc an bɛ jɔrɔ an ka jamana ka ko la. Raison pour laquelle, n'i y'a jateminɛ, an bɛ mɔgɔ hakɛ minnu minɛ, i bɛ taa sɔrɔ à 70 %, a caman ye jeune de ye. Maintenant, à 25 %, olu ye musow ye. O ye k'a jira fɛnɛ, an balakaw fɛnɛ, u caman bɛ ka don a mini la. O hukumu la fɛnɛ, an sera ka fɛn mun dabila Mali la, o ye chicha ye. Walasa Mali dugujukɔrɔ nafolo, olu bɛ se ka nafa cogoya mun na, san 2023 wagati, an ka jamana marabaaw kɔni ye sariya senkura dɔ ta an ka dugujukɔrɔ nafolo koɲɛ olu kan. Sariya sen mun yɛrɛ bɛ yen, ni a bɛ wele nansarakan na ko nouveau code minier, ka sanga ni o baara ninnu waleyali ye, cakɛdaso mun ni ale b'an ka jamana kɔnɔ, ni a bɛ wele ko Barrick Gold, kɛmɛ kɛmɛ sara la, Barrick Gold tun bɛ 80 de sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na. Kɛmɛ kɛmɛ sara la, an ka jamana ka sɔrɔta tun ye 20 o bɔɲɔgɔnko ye. Ka sanga ni sariya senkura ninnu waleyali ye an ka jamana kɔnɔna na, an ka jamana marabaaw kɔni y'a da yira Barrick Gold la, n'a ma ɲa k'a bɛ sanu bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na, fɔ sɔrɔta olu bɛɛ ka kɛ kelen ye. Mun yɛrɛ ma kɛ nin cakɛdaso in fɛlako ye, o de hukumu kɔnɔna na, ani an ka jamana o fara ɲɔgɔn kɔ, mun yɛrɛ taara wolo fɛn mun ye nin cakɛda yɔrɔ yɛrɛ datuguni o la. Ayiwa, Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. An sera ka mun sɔrɔ ni ka da tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la, kunnafoniya kura olu.